jamana ɲɛmaaw ye olu ye sariya kura ta min ɲɔgɔnna ma deli ka ta u fɛ cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ k'o kɔ min ye Niger ye a yɛrɛ se k'a fɔ ko min ye maa minnu mana minɛ o waleya la Niger kɔnɔ i bɛ se ka san 20 kaso o kɛ kibaruya in a bɔra u ka journal officiel la kunungo Burkina Faso kaw fɛ sunamɔgɔw ka misiriba datuguli fo ka taa se waati min ma o kɔfɛ silamɛ diinɛ dɔw fana min ye Burkina fanga ɲɛmaaw ye olu fana dulon nin waati in na kalo 3 kulu kɔni ka baaraw tɛ se ka kɛ Burkina Faso ale jamana kan o Burkina kelen kɔnɔna sa wulikajɔ bɛ ka kɛ kodugukaw fɛ yaasa bɔlɔlɔ sira bɛ se ka matarafa cogo min na dugudenw fɛ jamana yɛrɛ kibaruyabaw ni jamana hakilinabaw ni miirinabaw minnu bɛ révolution ko hukumu kɔnɔna na kalansen bɛ ka kɛ o la u ka minisiriso min bɛ kunnafonidiko kunna bɔlɔlɔ sanfɛla Yakuba Ali ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔnni kɛ tɔnɔkantunnaw jateliko la fiscalité ko hukumu kɔnɔna na an fanfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu in ɲɛmaaya bɛ Aluseni Sanugolo ministre d'État ale n'an ka sɔrɔ ministiri bolofara in yɛrɛ ɲɛmaaba o fana nalen don sa ale ni farafinna jamana caman yaasa Bamakɔ kɔnɔna na min kimɛli ko bɛ se ka kɛ cogo min na Turki kaw fɛ Turki ale ni Egypte olu bɛ baara la baara min bɛ ka kɛ pankuru olu bolo senfilɛli ye wulikajɔ in kɔni barika bonyana kosɛbɛ sabula pankuru caman ye kabakunɔgɔ minɛ a kun kɛra maaw ɲɛna sa ko yɛrɛ ye k'a daminɛlen nin ye tuguni Donald Trump y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye kɛlɛbolo jɔ fɔlɔ nin waati na ka ɲɛsin Iran ma ko sabula bɛn ko bɛna sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Irankaw yɛrɛ kun kɔnna k'a fɔ ko olu tɛna kɛlɛ ta ka ɲɛsin Israel ma nin waati na ko sabula u b'u sigi k'u filɛ min ye degun min donn'u kun ka kɛ ni détroit d'Ormuz dawolo bengali minnu kɛra k'u ye olu mɔnɔbɔ ka ban Senegalikaw fɛ min ye Ousmane Sonko ale kɔlɔsiba min n'o y'a ka garde rapproché ye a yɛrɛla sa k'a fɔ ko n'o tɔgɔ ye ko Momo ye u b'a wele sa Mudu Diop n'u b'a wele ko Momo ko bin taara kɛ ale kɔni ka so kɔnɔna na Kɛrɛmansaranakaw olu fɛ yen min ye waleya cɛjugu min sa n'o taara kɛ a yɛrɛ ka so kɔnɔna na sa o y'a jira sa k'a fɔ ko maa min y'a kɛ ko a tigi kɔni lakodɔnna k'a tɔgɔ El Musafa Anne k'a kɔni y'a to waati min na sa kamalen kun tɛ yen a taara don a ka so kɔnɔna na sa ka minɛnw dɔw k'olu cɛ ka taa n'u ale wari dɔw kibaruya kɔni sɔrɔla ka di mɔgɔw ma Seneweb ma olu fɛ min ye san 10 ka se san 20 kaso ma sa yirala k'a fɔ ko Faransi kiiri tigilama Orienkaw fɛ yen olu kɔni y'o ta ko ɲɛsin maa naani minnu ni sigana yiralen don u la k'a fɔ ko olu sera waleya la waleya min ye bingali waleyaw ye bɔlɔlɔ sira ale fɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye 3 kɔni bɛ u cɛla sa olu kɔni kun nɔ minɛlen don k'a yira k'a fɔ sa k'u kun binna min ye musow ka Faransikaw olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ coupe du monde ko ta nasara la fala ye min ye Senegali ndolatanaw ye ani Côte d'Ivoire ndolatanaw k'e ko nin tuna na kɛ olu siɲɛ fɔlɔ ye ka coupe du monde kɛ k'a sɔrɔ min ye u ka délégation bɛɛ lajɛlen ma se u sagona na wa u dɛmɛbaaw n'u kanubaw fana k'olu caman tɛna ye kɛnɛ kan yen koyi visa donni ka bɔ ka taa États-Unis kaw fɛ yen k'olu m'o sɔrɔ wɔlɔfɔw senkɔrɔmadonnobaw ni Côte d'Ivoire ndolatilaw senkɔrɔmadonnobaw k'olu caman kɔni bi na olu tɛna se ka don wa u ye laɲini kɛ ka fini jɛ kɛ u ma se ka don UEFA ale y'a jira kunungo a ka bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Somalikaw ka arbitre ni États-Unis ma sɔn a ka dɔw fɛ yen n'o ye Umar Abdelkadir Artani ye k'u b'ale sugandi u ka super coupe min kan ka taa u tukalo tile 12 Salzburgskaw fɛ yen sa n'o kan ka kɛ Paris Saint-Germain ale ni Aston Villa ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka taa o jala tigɛ waleya in kɛra tile 5 a gɛnnen kɔ ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen maa kofɔlen n'o ye Umar Artani ye si bɛ san 34 na ale de kɔni kɛra ɲɔgɔntɛ ɲamada ye file fiyɛ la farafinna banbu ale kan nin waati na kɛnɛ yɛrɛ ka sa bijalan ka kunungo min ye Mexique ye ale doncogo ɲɛna tulo na kosɛbɛ sabula ale ye 2-0 o ta ko kɛ Afrique du Sud la nka dolata min b'a kun waati min na Mexique ka maaw olu tun bɛ maa 10 na min ye Afrique du Sud fala ye olu kun ye maa 9 ye a na kɛ Afrique du Sud garisigɛ man di kosɛbɛ dɛ u yɛrɛ 9 11 na u ye min ta o la yɛrɛ u m'o ta u 11 na ma yɛrɛ ndolata dɔ in o kɛra Tchèque ni Corée du Sud ni ɲɔgɔn cɛ 2-1 nka nin waati na min ye Mexique ale kɔni bɛ ɲɛ sabula ale ye 2-0 kɛ 2-1 kɔfɛ sa a bɛ yira sa k'a fɔ ko min ye Mexique kɔni ye ale bɛ ka ko b'a bolo ɲɛmaya la nin waati na groupe A ale kɔnɔna na bi Canada bɛ jouer bi fala ye sini hakili la Faransi kan ka jouer sini dɛ mardi u ni Senegal olu bɛ ka maɲɔgɔnlaw caya kabini sisan u bɛ ka kuma fa bɛɛ lajɛlen fɛ donc n'olu ti ko in na a man di koyi an ka cɛden minnu fana bɛ Afrique du Sud nin waati in na min ye an ka kunnafonidilaw ye farafinna an fanfɛ bolo fɛ
an b'u fo k'u waleɲuman dɔn coupe du monde kibaruya bɛ n'u bɛ k'a bila ka na an bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo la n'Ala sɔnna ma n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jaabiw ale ni ko minnu bɛ coupe du monde ko la fala ye an n'a caman fara ɲɔgɔn kan ka tila ka olu da maaw tulo ka bi su in na ni Ala sɔnna ma a k'an bɛn waati wɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ la o bɛ Ala k'o d'a ma Ana Jara Falaye Keyita Kasim Tarawele an de jɛra ka kibaruya in d'aw ma bi sɔgɔmada in na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.